Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲe. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye. Min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye.
waati m'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen no an na an b'a fɔ ka koɲuman k'a fɔ k'aw bisimila an ka wula in na bamanankan kibaru kɔnɔ la ka sanga ni bi juma desanburu kalo tile 26 san 2025 an ka samata sɛgɛw olu bɛna o kɔdisi da Marɔku kan sɔɔni dɔrɔn ka sanga ni kani san 2025 yi mun baara b'a kɛ Marɔkaw bara mati kun fɔlɔ an ye filani bi kɛ bi mati in maa kɔnɔ kosɛbɛ labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra samata sɛgɛw fɛ yaasa ka se ka sebaya sɔrɔ taji ko sira fɛ kunun yɛrɛ la k'a fɔ ko taji sitɛrni 800 bɔɲɔngo k'o donna Bamakɔ kɔnɔna la nɔ ni mun n'a kun makɔnɔ no kosɛbɛ sifinakaw ka sira mun bɛ yen nɔ ni o ye SNG fintigilako bunakun kan 7e escorte ko olu ye kunungo ka taa entraînement kɛyɔrɔ la u bilasirala an ka sifinakaw ka minisiri Abdulkasim Fɔnba ale fɛ Mali ni Marɔku boliɲɔgɔnma kɔnɔna la jagoko sira fɛ baara dɔw kɛra yaasa ka se ka jago yiriwa ani ɲɔgɔn cɛ Kayikaw bara fintigilakaw ye tɛgɛ da sifinaka dɔw kan sifinaka mun ni ɲɛnɛmafɛnw tun bɛ u bolo Gao cɛfini tabaw ye patrouille dɔw kɛ yaasa ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Noël kadira kɔnɔna la kɔkan kibaruw la Niger fintigilakaw walima jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique jamana ye visa mun tigɛ Niger ka denw na olu fana bɛ tasarali kɛ réciprocité ka visa tigɛ Amérique ka denw na Amérique fintigilakaw ye susuli kɛ Nigeria kɔnɔ i n'a fɔ Donald Trump y'a fɔ cogo min na ko ka ɲɛsin bamanciya waleɲuguya tigilamaaw ma minnu ni olu bɛ ka kerecɛn dinɛ tigilamaaw ka olu susu sɔɔni n y'a fɔ cogo min na an ka jamana ale bɛna kɔdisi da Marɔku jamana na ninnu de an donkanw ye bi wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la a y'aw sɔgɔlen to an na sɔɔni an bɛna ka ɲɛfɔli bonya aw ye a kan Keba an bɛ foli lase an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma k'i fo ni sanga in na e mun bɛ ka ja yira maaw la i n'a fɔ n kun y'a fɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ tajiko gɛlɛn b'a ye k'a fɔ aranw komasera ka jɔ an ka jamana jagoko minisiriso ani fɔ ka taa se comité de crise olu tun ye jigisigi di maaw ma k'a fɔ ko taji bɛ nka o bɛɛ la ta hali an bɛ don min na ko bi aranw bɛ fan caman fɛ nin waati in na kunungo maaw nisɔndiyara baw an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ko taji sitɛrni 800 bɔɲɔngo dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko 743 kibaruya dɔw kɔnɔ ko olu sera ka se Bamako yan nɔ ka bɔ Côte d'Ivoire fan fɛ ka tɛmɛ Buguni ko convoi mun ni gɛlɛya dɔw yera a kɔnɔ nka o bɛɛ la ta convoi kɔni sera ka se Bamako kɔnɔna yan nɔ ko an bɛ waati min na ko bi taji sitɛrni donna wa kabi gɛlɛya in daminɛna ko nin tun ye taji sitɛrni hakɛ mun donna a ɲɔgɔn kun man ka don a ɲɔgɔn kun ma deli ka don 800 ɲɔgɔn walima dɔw yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ 743 ko ni ɲɔgɔn hakɛ kun ma don fɔlɔ nka malidenw bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka jigiya k'a fɔ taji donni mun filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye tile fila in na maaw ye gɛlɛya mun kɛ tajiko la ka se ka a baaraw wuli malidenw ka se ka taji sɔrɔ keba an ka cɛfini taba minnu bɛ yen nɔ ni o ye sifinakaw minnu kan ka taa kɛ finitigilakaw ye minnu bɛ service national des jeunes SNJ o bolo kan o maa kura minnu ni olu taara finitigilakaw bunakun kan ni ka se ka kɛ cɛfini tabaw ye ka taa jamana dɛmɛ olu caman kunungo a 7e cohorte olu ka taali kɛra ni a baaraw nun donna an ka jamana sifinakaw ni farikolo ɲɛnajɛko minisiri Abdulkasim Fɔnba ale ye sifinaka ninnu bilasira cérémonie mun sen fɛ Bakɔ Jikɔrɔni para a y'a yir'u la k'a fɔ u bɛna baara mun daminɛ sisan ni o de ye ka taa jamana kumabɔ baw u bɛna formation minnu kɛ o kɔfɛ u bɛna kɛ cɛbalenw de ye minnu bɛna jamana kumabɔ minisiri a ye kɔkɔrɔmadonni ani fɔ ka taa se encouragement ka u wele ka kumaw d'u ma kuma mun bɛ u galabu foni u ye sira mun ta sira ɲuman don baw faso kumabɔli sira don ka se ka juguw kɛlɛ ko nin sifinaka maa 700 minnu filɛ nin ye a ka kan u ka faso kanu bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ discipline ni o ye fini bonya ye ani fɔ ka taa se u ka baaraw kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka taa formation kɛ n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ka jamana kumabɔ kɛnɛ in kan SNJ a ɲɛma ni o ye colonel Cɛmɔgɔ Kamara ani fɔ ka taa se finitigilaka ɲɛma caman olu tun bɛ o kɛnɛ kan keba Mali ni Marɔku jamana
senandolanci kɔfɛ n'an bɛna an sɔgɔ ɲɔgɔn na bi sira wɛrɛ minnu bɛ yen ni o ye kɛnyɛrɛye sira ye ko mali ni marako jamana bɛ ka bolo ɲɔgɔnma caman kɛ o siratigɛ de la kɛnɛba dɔ sigira mali ni marako jamana jagokɛlaw u ka se ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka minɛnw don an ni ɲɔgɔn cɛ commerce sira yaasa sɔrɔ bɛ se ka yiriwa o de la marako jamanaw ka jɛkulu min bɛ yen ni ale bɛ maroko cakɛdaw bɛɛ lajɛlen kunna n'u b'a wele ko CGM ani fo ka taa se an ka patronat kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ka soba olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ka sanga ni décembre kalo tile 25 ye kumaɲɔgɔn kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ kɛnyɛrɛye sira fɛ mali ni maroko jamana ko ka an ka jɛɲɔgɔnw ka a kɔrɔsiyɛn jɛɲɔgɔnya mun na a bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ ha ka ja farafinna gun bɛɛ lajɛlen kan jago ko a ka yakubaya nafa ka se ka bonya kosɛbɛ baw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko secteur privé ni o ye kɛnyɛrɛyew ye olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana sɔrɔ yiriwali la o de la jamana fila bɛɛ lajɛlen ye hakilina ɲumanw ta k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna baarabaw kɛ ka se ka jɛɲɔgɔnw ka a kologiriya marakukaw ka jɛkulu ɲɛmaamuso ni o ye Marowa Telali ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a nisɔndiyara bawo ko kabi 2022 an ye baaraba dɔw daminɛ ɲɔgɔn fɛ baara mun ni a bɛ tali kɛ ka se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan sɔrɔko siraw waribon ani fo ka taa se jagoko siraw ka yakubaya ka yiriwa bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ ko o baara tɔw o de bɛna bila sen kan halisa bolonɔ bilala sɛbɛnfuraw la sɛbɛnfura minnu ni a bɛ jamana filaw ka cɛkɛɲɔgɔnw ka a ɲɛfɔ kɛnyɛrɛye sira fɛ an ka jamana kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ka soba CNPM ɲɛma Musadɛk Bali ani fo ka taa se marako jamana jɛkulu cakɛdabaw ka ɲɛmaamuso in fɛ ko nin hakilina in hakilina ɲuman don a b'a to halisa an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na keba jɛkulu b'an ka jamana kɔnɔ cakɛda mun bɛ baara ko bunakun kan ni o ye agence nationale de l'emploi ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baarabaw de kɛra san 2025 la jateminɛli mun kɛra o rapport b'a yɛrɛ k'a fɔ ko 2025 kɔnɔ maa minnu ni olu ye baara sɔrɔ o cayara ka tɛmɛ 2024 ta kan baw cakɛda mun bɛ baarako kunna ni o ye agence nationale de l'emploi ye ANPE ka fara u jɛɲɔgɔnw kan ko n'i ye chiffres ta k'a sigi baara minnu kɛra baara ani baara kalanw ani kɛnyɛrɛye siraw fɛ k'i b'a ye k'a fɔ maa minnu ni olu donna baara la 2025 k'a daminɛ a janvier la ka na se septembre ma o chiffres cayara ka tɛmɛ 2024 ta kan k'o sɔrɔla mun fɛ jamana ɲɛmaaw ka fara cakɛdaba in kan baarakɛlaw ka koɲɛw kunna k'u ye u ɲɛsin kosɛbɛ kɛnyɛrɛye de ma bawo ko kɛnyɛrɛye de bɛ kɛ sababu ye ka se ka baara di maa caman ma bɛɛ tɛ se ka don forobacaw kɔnɔ yaasa baarako gɛlɛya ka kɛlɛ fo ka kɛnyɛrɛye don ba la ko u ye u ɲɛsin o mun ma o de kɛra sababu ye 2025 daminɛw la ko maa minnu donna baara kɔnɔ a bɛ t'i jɔ maa 54 fo ka taa se 734 ma o mun ni o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baarabaw kɛra wa kɛnyɛrɛye o siraw bonyana kosɛbɛ o kɔfɛ ko formation professionnelle ni o ye baara kalanw ye u ye o ɲɛsin o fɛnɛ ma ko o fɛnɛ jaabi minnu bɔra la a bɛ maa munafa ko don nataw la an ka jamana bɛ na tɔn sigi o de kan kosɛbɛ yaasa ka se ka baarako kɛlɛ a ka kan kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ani maa minnu bɛ yen nɔ ni sɛbɛnfuraba t'u olu bolo ko secteur informel ka gɛrɛ olu la ka u dɛmɛ ka sira yira u la sira min b'a to u bɛ se ka u ka dɔntaw kawra ka u former yaasa baara bɛ se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ ko yanni baarako ka kɛlɛ f'a ka kan tɔn min ka sigi kosɛbɛ kɛnyɛrɛye o de kan k'an bɛ taa aéroportw sira fɛ ASECNA olu y'u ka conseil session de conseil kɛ session mun kɔnɔna la conseil d'administration kɔnɔ n'a ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana bolimafɛnko minisirimuso Madina Sisoko bolo ko a tako 47 in tɔn min sigira kosɛbɛ an ka jamana pankulu yɔrɔw u bɛ se ka yakubaya cogo di ka se ka u bila lahalaw kɔnɔ lahala mun ni u k'u ma ko norme internationale yaasa pankulu bɛ an ka marabolo kɔnɔna mun na ka fara Bamakɔ kan a bɛɛ lajɛlen baaraw ka se ka kɛ an ka jamana bolimafɛnko minisirimuso a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɛmaaw fɛ ka sanga ni nin waati in ye san 2025 baara minnu kɛra ko a bɛ maa munafa bawo ko ASECNA kɔnɔna la Mali ani fo ka taa se Afrique du Sud ka fara Madagascar kan an ye jɛ dɔ da sen kan k'an bolonɔ bila sɛbɛn na novembre kalo tile 30 o mun kɛra sababu ye
an ka se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka pankulu siraw ani pankulu ka baaraw ka o yakubaya ka sɔrɔ yiriwa kosɛbɛ an ka sanfɛ siraw la. Minisiri y'a yira k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ ka se ka an ka pankulu caman dilan ko kayikaw ka pankulu dagidagi o baaraw bɛ sen na ka se ka a dilan k'a bila norme international kɔnɔ ani fo ka taa se yɔrɔ caman ma. Minisiri muso yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma maa fɛn fɛn bɛ aéroport ko bundakun kan bɛɛ ka se ka baara kɛ yaasa an ka sanfɛ sira mun ni o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni a bɛ na ni yiriwali ye o ka se ka don bala kebamete fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka marabagɔnna kibaru la. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Kayikaw bara keba commissariat de 2e arrondissement olu ye sifinaka maa 8 ɲɔgɔn ka tɛgɛ da u kan ko sɛgɛ kɛra minnu na k'a fɔ u kun nɔ bɛ dɔrɔgu minni ani a feereli walew la ko in kɛra ka sanga ni desanburu kalo tile 23 ye Kayindi kɔnɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Karankara ko commissariat mun bɛ yen 2e arrondissement kɔnɔ ale n'a ka cɛbalenw olu de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka larawuli kɛ ka taa tɛgɛ da sɛgɛnama maa 8 kan. Komisɛri Mamutu Kone ale n'a ka cɛbalenw u ka wulikajɔw kɔnɔ ko Karankara kɔnɔ ka sanga ni u ka larawuliw ye ni o ye sɛgɛsɛgɛliw ye Nuwali kadara kɔnɔ u taara u tɛgɛ da ni sifinaka ninnu kan k'a yɛrɛ k'a fɔ sifinaka ninnu dɔrɔgu ko la u dɔnmina ye kosɛbɛ ko u taara don u fɛ yen ka larawuli kɔnɔna la u ye muru ani fo ka taa se ɲɛnɛmafɛn a suguya caman ka o minɛ u bolo. Komisariat de polisi ani fo ka taa se brigade de recherche olu ka wulikajɔ kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko Kayindi kɔnɔ sifinakaw kuma caman u bɛ minɛ nin n'a ɲɔngow la ɲɛnɛmafɛnw fo ka taa se fɛn cɛjugu wɛrɛ ma minnu bɛ sifinakaw ka siniɲɛsigi don galama la wa komisariat yɛrɛ k'a fɔ ni o ye 2e arrondissement ye ko tolérance zéro ni maa min minɛna nin wale n'a ɲɔngow la seli ɲɛkɔrɔla ninnu na ani san labanw na ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o ni ɲangili min ka kan i n'a fɔ sariya ye cogo min fɔ ko o ɲangiliw bɛ da o kan. Joyilakaw bara wulikajɔ ba dɔ kɛra yaasa yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛli ka o ɲɛfɔ kosɛbɛ maaw ye maa fɛn fɛn da bɛ se ka don o kɛlɛli la o tile maaw fo ka taa se cakɛda minnu ni olu bɛ yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ olu de ye nin hakilina ɲuman in ta ka sanga ni desanburu kalo tile 24 ye ka joyila maaba caman ka u bisimila maa minnu ni olu ye cakɛdaw ɲɛmaaw ye fo ka taa se marabolo ɲɛmaaw ni sigida ɲɛmaaw ani société civile ko bɛɛ lajɛlen ka se ka taa fanga fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛlɛli maa kelen ka ko tɛ bɛɛ de kan ka jɛn ka an fanga kɛ kelen ye ka se ka jamana nafolo jogojuguya ka o kɛlɛ. Gawukaw bara finitigilakaw ye munumunu salo kɛ ni o ye patrouille mix ye finitigilaka siya bɛɛ lajɛlen ka sanga ni Nuwali veille ye o kɔnɔna de la an ka finitigilakaw u ye munumunu salo kɛ desanburu kalo tile 24 su Gawo fan caman kɔnɔ ka mobilitigiw mototigiw k'u lajɔ k'u larawuli kosɛbɛ ka fuyeli ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko yaasa lakanako o ka se ka sinsin san waati ninnu na ni o ye ɲɛnajɛ kumaw ye ka se ka bandibaw ani lakanabaliya k'o kɛlɛ ka bɔ marabolokadenw olu kan. Kɔkan kibaruw bɛ taa ni an ye Nizɛrikaw bara Niger ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye réciprocité kɛ baw Amérique jamana de ye visa tigɛ farafina jamana maa caman na ɛsi jamanaw bɛ o kɔnɔna la ko ka gɛrɛntɛw ta k'a da anw kan ka sanga ni Donald Trump ale ka fɛlɛ dɔw ye o siratigɛ de la Niger ɲɛmaaw fana ye a yɛrɛ k'a fɔ visa a bɛ tigɛ Amerikaden fɛn fɛn bɛ Niger kɔnɔ nin waati in na ko yaasa ka se ka tasarali kɛ ni o ye
réciprocité alisa an bɛ to Niger kɔnɔna la Niger fintigilakaw ka ɲɛmaaba général d'armée Salifu Modi kunungo ale ye minɛn ta k'a di gendarmerie nationale maaw ma kɛlɛkɛminɛn caman n'o dɔ bɛ tali kɛ mobili drone ani moto ko ni nin bɛɛ lajɛlen bɛna Niger fintigilakaw ka u dɛmɛ u ka se ka wulikajɔw kologiriya ka bamaciya kɛwale tigilamaw ka u kɛlɛ Amérique jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye susuli kɛ Nigeria jamana kɔnɔ ka ɲɛsin État islamique bamaciya jɛkulu ma Donald Trump a ka bɔlɔlɔsira sanfɛ ni o ye X ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni décembre kalo tile 25 ye ko Amérique jamana ye susuli kɛ Nigeria jamana kɔnɔ i n'a fɔ don tɛmɛnenw Amérique jamana tun y'a fɔ cogo min na ko chrétien dinɛ tigilamaw bɛ ka faga Nigeria kɔnɔ ni o baaraw ma dabila olu bɛna don kɛlɛ kɔnɔ wa u bɛna kɛlɛ kɛ u yɛrɛ tun ye bagabagali kɛ ka ɲɛsin Nigeria ɲɛmaaw ma nka kɛ ni kumaɲɔgɔnw ye bɛnkanw de sɔrɔla Amérique ni Nigeria ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ an k'an fara ɲɔgɔn kan ka se ka juguw kɛlɛ ni o de ye bamaciya wale tigilama mun kɛ bɛ ka alisilamɛya birifini biri u yɛrɛ kan ni o ye État islamique ye o siratigɛ de la kunungo Donald Trump yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye susuli ta ka ɲɛsin bamaciya wale maa ninnu ma ni olu bɛ ka alisilamɛya birifini biri u yɛrɛ kan ka bɔnɛ sɔɔri ni ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa nana masumalo ma kɛrɛnkɛrɛnnen la u bɛ ka ɲɛsin kosɛbɛ chrétien dinɛ tigilamaw de ma ka u caman ka u bɔnɛ o nin na Afrique du Sud jamana kɔnɔ ani fo ka taa se farafinna tilebiyanfɛ yɔrɔw la arala k'a fɔ ko sifinnaka caman ye gɛlɛya sɔrɔ k'a sabu kɛ ko Canada visa ko ye ja ko réseau dɔ de bɛ u bolo o bɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw ani farafinna jamana caman ka sifinnakaw nɛgɛ k'a fɔ k'u ka taa ko Canada visa bɛ d'u ma ko baara bɛ yen k'a sɔrɔ ko gosili kɛ réseau dɔw de don sifinnaka dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ Sénégal ka den dɔw ko olu taara Ghana de kɔnɔ baw y'a f'u ye u bɛ tɛmɛ Ghana de fɛ ka sɔrɔ ka taa se Canada kɔnɔ ko ka taa baaraw kɛ ja ko wɛrɛ de bɛ u kɔnɔ ka taa u ka wariw bɛɛ lajɛlen bɔ u kun baw kabi u bɛ Sénégal jamana kɔnɔ u ye wari sara maaw ye a caman yɛrɛ u dɔnbagaw de ye u dɔnbaga mun bɛ tunga fɛ olu de b'u nɛgɛ k'a fɔ a ye wari ci an ma an bɛ fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'aw bila ka na Ghana ka tɛmɛ o fɛ a bɛ taa Canada ka taa baara daminɛ ko sifinnaka caman de ye o kɔlɔlɔba ninnu sɔrɔ dɔw yɛrɛ u ye damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin u ma ka dɔw ka u torturer ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u la u kɛlen k'u ka wari bɛɛ lajɛlen bɔ u kun ko o fɛlɛ jugu minɛ ka kɛ a ka kan ko farafinna sifinnaka bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la maa si kana bin a jan ninnu kɔnɔ sirikaw bara bamaciya wale tigilamaw ye mugujugu dɔ fili n'a kɛra sabu ye ka maa wɔɔrɛ bɔnɛ a nin na misiri dɔ kɔnɔ a mugujugu mun ni ka sanga ni bi jumadɔnya ye décembre kalo tile 26 misiri mun bɛ yen nɔ ni a kɛra ko OMS o cɛmancɛ kɔnɔna la a kɛra sabu ye ka maa wɔɔrɔ in bɔnɛ a nin na ni ka maa 20 hakɛ ka o jogin maa minnu ni u bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ni u bɛ mugujugu don u yɛrɛ la n'u b'a wele ko attentat suicide fo ka taa se ka funubaraninw da ni o ye engin explosif ye ka taa o da misiri kɔnɔnaw la ko o bale dɔ de kɛra ka se ka sirikaw bara maa wɔɔrɔ in ka u bɔnɛ o nin na Israɛli fintigilakaw ka ɲɛmaa ni o ye Katsi ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛna susuli dabila Gaza kɔnɔna la baw ko wulikajɔ min bɛ ka kɛ u fɛ Gaza mun ni a bɛ Palestine kɔnɔna la ko olu bɛ ka olu kɛlɛ olu dun bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka u yɛrɛ défend baw ko susuli bɛ ka da Israɛli kan Palestine bɛ ka u kunbɛn ko cogo si de y'a to olu tɛna kɛlɛ dabila o yɛrɛ k'a fɔ u labɛnnen tɛ kɛlɛban kama fintigilakaw ka minisiri ni lakanako minisiri ale ka kɔrɔfɔw la ko wulikajɔw bɛ ka bonya halisa Israɛl jamana fɛ ko yaasa ko o jugu minnu ni o bɛ Gaza kɔnɔ n'u bɛ ka bulili ani fo ka taa se ka susuli ta ka ɲɛsin Israɛl ma ko ka u bɛɛ lajɛlen ka o kɛlɛ Libankaw bara la k'a fɔ ko maa 3 de nin tora Israɛl ka susuli la u ka marabolo caman kɔnɔ la ka sanga ni décembre kalo tile 25 ye Israɛl fintigilakaw olu ye susuli ta Liban kɔnɔ la ko ka a ɲɛsin Hezbollah maa dɔw ma Israɛl maaw olu ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka susuli ɲɛsinna Hezbollah bamaciya wale tigilama minnu u yɛrɛ bɛ ka minnu bila o kɔnɔna la ko olu ka susuli kun ye dabɔra o de kama ni a taara kɛ sababu ye ka maaw bɔnɛ a nin na nka fɛn min ye Liban jamana olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in bɛ ka kɛ cogo min na u ka ko tɛ Hezbollah ko dɔrɔn ye
o bɛ ka don bɛɛ lajɛlen kun wa maa minnu m'a min u m'a bɔn susuli bɛ ka se u ma wa ko a tɛna to tasarabali olu bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛnɛ ka Israɛli ka a kunbɛn. Malaisie jamana kɔnɔna la u ka premier ministre kɔrɔ ni o ye Najib Razak ye ale ye kiiritigilamaw u ye a wele bɔgɔ jeninin kan ni ka a fɔ ko a ye wari yuruguyurugu ŋanamu wale dɔ kɛ ko blanchiment d'argent o siratigɛ la a taar'i jɔ kiirisoba ɲɛkɔrɔ ni o ye haute cour de justice ye Kuala kɔnɔna la ka yɛrɛ k'a fɔ ko a jalaki binna kan ko a bɛna kaso kɛ ka se fo san 6 kaso bawo ko a ye wale minnu kɛ ko a ka taa jɔ o kunkɔrɔ. Japon jamana kɔnɔna la sifinaka dɔw olu yera bingani walew la ka ɲɛsin maaw ma ni muru ye ani fɔ ka taa se u nana ka ji suguya dɔ fili maaw kan ji mun n'a ma se ka dɔn nka ji gansan kɔni tɛ cɛnnikɛ ji de don mun ni a bɛ gɛlɛya lase maaw ma kosɛbɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko u nana ni muru ye ka na a ji suguya in ka fili maaw kan a kɛra sababu ye ka maa 14 ka o de jogin ko in kɛra bayɛlɛmaliso dɔ kɔnɔ ni o ye usine ye maa mun ye nin wale ninnu kɛ n'u ma se ka bugunnatigɛ u ye wale kɛ dɔrɔn ka duru don fiɲɛ na wa ko ka sanga ni o waati kɛlen wele bilara finitigilakaw ma sɛgɛsɛgɛliw ni larawuliw bɛ ka kɛ marabolokala min bɛ ni o ye Mishima ye yaasa ka se ka nin sifinaka ninnu k'u saralabɔ u ye wale mun kɛ ka se k'o minɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko siganama maa kelen o minɛna u la sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka bonya halisa ka se ka maa tɔw ka o minɛ. Farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ Faransikaw ka degedege karamɔgɔ ni o ye entraîneur kɔrɔ ye ko ale miniji dɔgɔyara ka kɛ ni bi don ye degedege karamɔgɔ mun bɛ yen nɔ ni a kun dɔnna kosɛbɛ bawo ko Montpellier a kɛra olu ka degedege karamɔgɔ ye a yɛrɛ fa kun ye Montpellier maa minnu ye a dolanci kulu in bila sen kan a fa kun bɛ o cɛma o de siratigɛ la ko a ye waati janba de kɛ Montpellier kɔnɔ ka se ka dolanci kɛnɛ in ka a bila sen kan o kɔfɛ fɛnɛ a kɛra Côte d'Ivoire fɛnɛ degedege karamɔgɔ ye CAN 2024 yɛrɛ la ka fɛn to CAN to sen na a kun démissionnera bawo o ma se ka ɲɔgɔn faamu ka sɔrɔ CAN yɛrɛ ma ban o de la nin maa kofɔla ni o ye degedege karamɔgɔ ye ko Jean-Louis Gazette ka sanga ni bi juma décembre kalo tile 26 ye ko a miniji dɔgɔyara ka si to san 72 la kani mun bɛ ka taa Marɔkukaw bara keba ani Marɔku jamana an bɛna kari ɲɔgɔn na sɔɔni dɔrɔn ka sanga ni nin waati in ye labɛnw bɛɛ lajɛlen a kɛra an ka samata sɛgɛw fɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ nin match in a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an kɔni nana de fɔ an ka sebaya sɔrɔ bawo sebaya de b'a to jigisigi bɛ se ka di malidenw ni mali yɛrɛ dolancilaw ma bawo an ye an ka tako fɔlɔ k'o kɛ filaninbi ye ani Zambi ni ɲɔgɔn cɛ kunun ko conférence de presse mun kɛra kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an ka degedege karamɔgɔ a y'a yɛrɛ k'a fɔ Thomas Sankey ko malidenw ale bɛ mun ɲini u fɛ u ka kɔrɔmatigɛliw ani kumajuguw dabila ka ɲɛsin an ka dolancilaw ma ko malidenw bɛ se ka mun kɛ bi o de ye bɛɛ lajɛlen ka samatasɛgɛw ka u kɔkɔrɔma dɔw ka u soutenir k'a yir'u la k'a fɔ an b'u kɔ bawo ko soutenir ani supporteri an bɛ u galabu fɔni de o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dolancilaw ka baaraw la an kana kɛ sababu ye ka se ka dolancilaw ka ko wɛrɛ don u hakili la ka u hakili la wusu an bɛ se ka mun kɛ entraîneur ka fɔ la an k'u soutenir wa ko olu labɛnnen don wa u dalen don u yɛrɛ la u bɛna dolan tan u seginw damara bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka sebaya sɔrɔ ni senandolanci kɛnɛ belebeleba in o kan ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na ka lase aw ma k'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na kunnafoni lasera aw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani jaw yɛrɛla la Keba Jalo fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45